teka silameye dala foli damana Mamadi buyeyo yetinyo ni ko yesilame kuni afala fala umini yetinyo sabu chidi sallallahu alaihi wasallam nyorongo ka shirifike yetinyo ayungali mingera ako silameye ay bushi adusukuna kwa bayani Muhammadu gatinyo Muhammadu be Alamadu pede Muhammadu gatinyo fo alinabi gele ya wa ambika Mahmudu diko yo igatinyo ne shirfu kai alina gele ya ambika tabliduni kanuba igatinyo alina gele la ya foka fo alebe Mahmudu diko yo igatinyo alina gele ya no fe ka deme foka si bima kuna funla sala ukacha ejusi ala ikudo ke ni nga chikoroba doka pmai bango bango ye jumai jamana indana mugo kadogo jamana indina tiki kadogo ku kapma bilame ku minga bonyete eyoro wo bawoche na we aladi ka soni Chokorbani msokorabao anga fuli be au yeo hali na gele yarake Musa Traore minina bakalesani keme konontoni bikonontoni kele General Musa Traore ka fanga minina sangeli kofe ni raju bara damne ka damne wati fuka sisi sama lebo bara dila ni yabo alfa umaru kuna rela kabli atete bina dola tume fanga nyemgoyala fuka tale wuli ay kamboli minge ay kuna funla sala fulu mun wili me jose tubola hali shirfukeke nyoron shirfuke tumamina ako kabe Ibrahim Bokar Keita kabe do ajigi yakoro netara kramagombuye sorofo Muritani jamanaka ne sara jigi afei nyoro yonta katanai atukura biga nofe abora nofe ayafo ya Haidra ne Jose Traore ntumbe yoromi ninga kunofuni ntumbe lase aborai ayele mana yorore ne mawoma ni be Jose ka donkibaro ni ba laje Bamakoya ni ba lame Bamakoya Radio Soleil ni bora Sebeningoro kata inuma mbolofe kibita samaya ni tara kibita samaya dro chenchen ferela ubeyoromi Misirae wana oba feka dongibaru lame bitako bitanye Bamakoya 102.6 Radio Soleil Chokorbani musokorabao ausi lendo yoro Bamako naba feka lamelike ni ala sonama au biseka lame yoro chamano ne mami mitasiku ni temana plasi korola yani kasei ni mobulu bita ubi joromi yani kasei ba forom na ko shebuguni au munu segene ndo yoro lai arajo mimbe au krefei au bolame amika dabalindi feretike ni be Bamako yoro nansara ka baranyo yansoro ni radio tawye amina barakini nun bela jeli ni sira kai kau
an bɛna tɔgɔ ninnu daminɛ ni Ala ye bi jira na. Ni sera Segu Joliba FM an bɛna baara kɛ ni Sankaw Radio Beta Fosa Andi i bɛ n ka foli fɔ n ka musokɔrɔbaw ye. Ni sera Bilakaw aw bɛ laseli in sɔrɔ. Ni sera Kucalakaw aw b'a sɔrɔ. Ni Ala ye sini jira n na an bɛna tɔgɔ ninnu kelen kelen fɔ aw ye. Bamakɔ yan kɔni 102.6 Bamakɔ numanfɛya bolo in fɛ kɔni ni bɛ taa Samaya Radio Soleil bɛ yen laseli a bɛ lase o yɔrɔ de la. An bɛna dunkan kɛ ni jumɛn ye bi o de ye nin ye karamɔgɔ Buye aw ka lajaba ni cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw don latɛmɛ fanga ye furancɛ fanga ye waati latɛmɛ fanga ye Asimu Koyita ani Shogɛl Kokala Mayiga a ye min fɔ ninnu kan aw k'o lamɛn ni y'an don kan ye bi k'ale ka dɛmɛ bɛ s'a ma an k'o fana lamɛn bani. Ale kɔni min filɛ nin ne tɛ fangalama ye o jamana in yɛrɛ fanga o baaraw ninnu ne t'a si la baaraba tɛ baara mangani yɛrɛ tɛ fitinin yɛrɛ tɛ ne tɛ o jɔyɔrɔ ninnu si la jamana in na ne tɛ jamana in fanga politikiw la ne t'o la nka kɔni Monsieur le Président, ni jɔyɔrɔ ɲuman na jɛlen ɲɛna ka ɲumanw de kɛ k'i ɲɛsin ɲumanw de kama i yɛrɛ ka seko dama jira la i ka fasodenw ye ne kɔni bɛ n jɔ i nɔfɛ n bɛ n jɔ i nɔfɛ maa o maa bɛ ne ka kuma mɛn o b'i jɔ i nɔfɛ a b'i dɛmɛ n bɛ n jɔ k'i dɛmɛ maa min bɛ ne ka kuma lamɛn o b'i jɔ k'i dɛmɛ ka da kan an mago bɛ maa la maa min jɛlen bɛ i n'a fɔ a b'a kɛ faso de kama k'a kɛ faso ye an kɔni n bɛ se ka nin de fɔ i ye ne tɛ fanga na k'a fɔ ko dɔ wɛrɛ de don ayi nin de bɛ n bolo nka ɲini n filɛ ka min fɔ i ye a sabatilen don ni Ala sɔnna tɛ wuli ɲɛ min fɔ i ye a fɛn t'a ba yɛlɛma ni e kɔni y'i sera k'i jɔ i jɔyɔrɔ ɲuman na ne bɛ n jɔ i nɔfɛ n b'i dɛmɛ o kɔni sabatilen don hali ni hɛrɛw nana i bɛ n ye i kɛrɛfɛ ni bɔnɛ yɛrɛ nana anw bɛɛ de bɛ na to an fila bɛɛ bɛ to o bɔnɛ in na ni dɔ kɔni bɛna taa ka boli bɔnɛ in ye fo n'a kɛra e de a ye bɔnɛ tɛ yen k'a fɔ ko bɛ ne tɛmɛ labɔli jamana in ye n kɔni bɛ se ka nin de fɔ sisan maa min bɛ ne nɔfɛ maa min bɛ ne ka kuma mɛn ne bɛ min na o tigilama bɛ kɛ o de la ni maa min tɛ nɔfɛ n tɛ ka n ka kuma kante ni o ma ni Ala sɔnna ne ka jama ne t'a da kalama k'a fɔ ko maajuguw bɛ ne ka jamana n t'a kalama k'a fɔ ko tiɲɛnikɛlaw bɛ ne ka jamana o tɛ anw ka laɲini ye o tɛ anw ka laɲini ye ka juguman laɲini ayi o tɛ anw ka laɲini ye anw bɛ ɲuman bɛ yɔrɔ min an b'o de laɲini an b'o de fɛ ka d'a kan anw ka diinɛ degelisenw de ye nin ye an ka silamɛya diinɛ degelisenw de ye nin ye o de kɛra an ka tabiya ye n'an jigow ye i n'a fɔ an ka maaninfinya yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ dɔw ni lafiya ni hɛrɛ de tɛ an ka dugawu laban alhamdulilahi rabbil alamin يا الله يا من يجيب كل من دعا واصلح امور المسلمين اجمعين واصل مكائد البغاة المعتدين يا الله يا الله يا الله يا من يجيب كل من دعا واصلح امور المسلمين اجمعين واصل مكائد البغاة المعتدين
يا الله يا الله يا الله يا من يجيب كل من دعا واصلح امور المسلمين اجمعين واصل مكايد الوقت المعتدين نسأل شرعنا حماه الله الله محمد يا وأمبيكا cɛkɔrɔbaw ani musokɔrɔbaw mali dugubaw ani dugu misɛnw kɔnɔ hali minnu bɛ n'u bɛ faso forobakan in mɛn sabu anw bɛ laseli min kɛ n'i taara kure mali ka taa sigiri tuma dɔ la n'i sera fukankan n'i sera diboli ka taa kidira n'i sera sigaso ka taa hɛrɛma kɔnɔ ka don burkina faso ka taa yoroso zegwa ka taa yanfoyila buguni mara la mali yɛrɛ bɛ lamini jamana o jamana ni olu b'an ka forobakan dɔ mɛn i n'a fɔ bamanankan hali jamana in kɔkan kɛ an balima minnu bɛ yen ni olu bɛ faransi jamana kan minnu bɛ lamɛriki jamana kan an b'a fɔ yɔrɔ minnu ma ko azi i n'a fɔ chinois jamana japon minnu yɛrɛw bɛ yen an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi olu ka kibaruya bi sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛ a mana ka nasira o nasira ye a mana ka bɔsira o bɔsira ye bi ntɛnɛndonya min bɛnnen don novembre kalo tile 28 ma aw ka dɔn kibaru a waati sera tuma dɔ la i b'a sɔrɔ jamanadenw caman bɛ yen u bɔra kibaruya in joona ka jira k'a fɔ don latɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔ dɔw ko furancɛ fanga dɔw yɛrɛ ko waati latɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔ n'o ye colonel Asimu Goyita ye juma tɛmɛnen n'o bɛna novembre kalo tile 25 ma sɔgɔmada fɛ a ye Choguel Kokala Mayiga a y'a bisimila o Choguel Kokala Mayiga in tuma min na Asimu Goyita a ye wele bila Choguel Kokala Mayiga ma wele bila kun tun ye fɛn min ye o tɛ bila kuma ye a waati furancɛ janyana kosɛbɛ sabu don min na Asimu ninnu u tun ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga bɔjɔ u tun ye wele bila soldasi cɛkɔrɔ dɔ ma n'o ye bandaw ye o tuma fɛ u tun ye maa dɔ sugandi k'o kɛ jamana marabolo ɲɛmɔgɔba ye n'o ye Muktar Wane o Muktar Wane olu sigili fanga la ani bandaw an bɛ kuma in fɔ an bɛ segin ka bɔgɔrɔ dɔn yala bandaw ni Muktar Wane u ye kuntilenna minnu ta o de tun tɛ Asimu n'a nɔfɛmɔgɔw hakilina ye wa yala baara minnu ni bandaw ni Muktar Wane y'o baara ninnu kuntilenna olu ta yala o kuntilenna ninnu de ma taa sɔrɔlasi ninnu jimi sira fɛ wa yala bandaw ani Muktar Wane ka baara kɛcogo la a nana ye k'a fɔ u tun b'a fɛ ka janfa de kɛ wa wala Asimu n'a nɔfɛmɔgɔw u tun b'a fɛ ka jamana karaba ka t'u ni dongo sira min fɛ o de ma bɛn bandaw ani Muktar Wane ma wa cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw a ko ma kɛ cogo o cogo n'a ma ɲɛ ko anw bɛ ɲɛfɔli kɛ an bɛ ɲɛfɔli kɛ ko bɛ minnu ni ɲɔgɔn cɛ hali n'a sɔrɔla kɛ fo ka se bi ma a kɛra bandaw ye o a kɛra Muktar Wane ye o ninnu tuma min na u bɔra jamana kuntigiya la n'o ye bandaw ye jamana tun kuntigiya ɲɛmɔgɔbaya tun kalifara bandaw de ma o ye sɔrɔlasi cɛkɔrɔ ye cɛkɔrɔbaw hakilila jiginna musokɔrɔbaw hakilila jiginna ka Musa Tarawele tun to fanga la tuma o tuma n'a ye jamana kuntigi aw bɛ mɔgɔ dɔ jɔlen a kɔfɛ baara wɛrɛ t'o la ka jamana kuntigi k'a kɔlɔsi k'a tanga ka bɔ binganikɛlaw ŋaniya jugu siribaw ani kanani n'o ye jamana kuntigi ni kanani ye ka a yɛrɛbakun k'a kɔlɔsi o sɔrɔlasi a caman ye mɔgɔ min an b'a fɔ minnu ma ko sɔrɔlasi cɛŋanaw bandaw kɛra Musa Tarawele ka o baara kɛbaa ye nka a tun taara lafiɲɛbɔ la
tumamina nunu solasi nunu ye Ibrahim Boubacar Keita ka fangai ka bojo karaba bojo ga kera kasro jamakulu dona tumbe fama halibi sawo abi fa kulu ma ko M5 RFP oluko kulu ye faranyonga kulu ye minu ujera ka ke kulu ye jenkalo tle duru kasro Ibrahim Boubacar Keita tumbe fangana ukokolu ye faso de nyuma minu nu bafe yelema ka do jamana kono kata jamana de ni anu felaw anu ka nafa soro sira ula nyinina ukului ulu de tungwilila na defa ya tumbe ya wati Imam Hamud Diko Tumbulo nunu ye wuli ka do de nana labani solesiu ka Ibrahim Boubacar Keita ka fanga paroni ukului ulu ka dandigelikela nu ka malasela tunye shogel kokala maigai o shogel kokala maiga de labana ka ke jimana marablo nyemoy adon ko fole hakila jigi mi nyato tumamina bandau ani muktawan utumbe jimana kuntigala kokana jamana marablo wala marakulu no gouvernement o falini ko kuma dotu fora watun kera yere koy akera kechogumi amata solasi nunu jimi srafe akekun tunye jumai solasi uka wuli ka do kekun tunye jumai chukurubani musokoroba wo hakilla jigindo anga asimu yere lame tumamina ye jamana den wele kuluba o jamana den tun wele la fe o ye dine nyamgo dugulew jamana lada kulatike kulu akene ka asimu yemi fo miyato Moktarwan ni bandau umina kubo nyimgoyala asimu koita tuinye folike chukurbani musokorobau hakili la jigi kuma udo kumiyato ye bandau ka fanga bojo Moktarwan ka fanga bojo ani kumiyato shugal kokala maiga sugandira asimu koita tuinye folike bismillah dabalini feretike bae munti sagaiti nyini tuma namba fe kanga chukurbani musokorobau ku hakila jigin ku bo kumbana kuna funi jignyo sumi mbe bulu ibe do akono ka wulumbalike sabu ombe barao barake ambe lasilike ibasoro ansinsi yoroi dalu de kan o dalu koro mimbi bulu koro no ye asimu koita kapmai itan hakila jigi bismillah nous tali nous président transition koro ya ni premier ministre koro o jamana kan nafa kumbola parce que nous le kumata jamana do nyingbe bon kunyumena parce que ni ay ministre flam no boraka ni gardo do olu mo ni ay transition sigra 18 août là olu nebbe ambe de jaraka 18 août ke nyoma fait pour que transition sera si donc fanga nyongri la gela bardo temu do risque bardo e ni risque ta fuka tiga jenantika ba risque wisu na fra ko lu mo flam no risque ta ko denu muso ka vivre en danger ka ko na lu bologo ni kola o kuna ni kololo bay parce que lu mo flam be bo garde national là donc c'est un aspect qu'on compose les armes de toutes les corporations bere fanyo nga pour ça fanga nyongri boni na kina dogo bolo ko fa kola abuna ni siga mo gon nyonche abna fo do janfan Allah na ke mugu chiri donc mugu chiri wor maka jamana mbelen fra ko kuntala o ko mun ya to ayini walenke parce que aya korodon an da fo président an ba korodo e kata o ka so bona buna do nyinga bon ama ke war kama ama ke joro ko kelete mais aya ke jamana ga basiri kama aya ke mo nyi lakanani kama parce que joli bon jamana mo ko klabi to ku ka fana ka fo ko akna wada banagna wada tana anga agna mona dro jamana ga basigi jamana ga lakanani ani nubatu transition mana ban ambe am sera election jeli umna président sigi président batu ante sera encore blé président batu ni gela mun jamana ko parce que mo ko fana bala doni parce que ko kamma nyamo ko toni fle to nyemo ko masro ka chala fe ikomo ko wenya nyamo ko manya ko mo ali nyandi ga biyo chambe chen parce que ba nyamo ko atnya tata ko no
donc ka kɛ an bɛɛ ka se ka jɛ ɲɔgɔn fɛ pour que transition mana ban an ka se ka président ɲɛnama sɔrɔ président b'a to jamana in tɛ se ka kɔ bilen mɔgɔ kelen fana baara tɛ jamana ka basigi sɔrɔsi ka baara b'a la dɛ mais a bɛɛ fana ka baara b'a la parce que n'i y'a ye bɛɛ ni jɔyɔrɔ don ni mugu ci kɛra o sɔrɔsiw ka baara ye mais mun ye kuma o y'aw de ka baara ye parce que ala ye o se d'aw ma o barika d'aw ka kuma na mun b'a to n'a kumana mɔgɔw fɛ o b'a la mais jamaw de fana b'aw kɔ donc n'i ka jama bɔ jamana yɛrɛ kɔnɔ fana a tɔ bɛ den donc n'aw participera ko ko la ka ca ala fɛ ɲɛ bɛ sɔrɔ la bɛɛ bɛ n'o la donc a ye n'a fɛ hali bi aw ye ko hali mun kɛ ka jamana basigi hali bi aw ka continuer fɛ jamana mɔgɔw b'o la bi solution fila t'a la dɛ soit an bɛ jɛ an bɛ sɔn ɲɔgɔn an tɛ ɲɔgɔn kɔ jamana bɛ taa ɲɛ soit an bɛ kɛlɛ kɛ an bɛ fɔrɔfɔ ɲɔgɔn kɔ jamana ko a bɛ ɲagami ala k'an kisi k'an tanga o ma donc mun b'a to bibi na kɔni solution foyi foyi de tɛ yen an ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ nin jo b'a la nin jo t'a la an mago t'a la bi an ko mun na an bɛɛ ka sɔn jamana in ka taa ɲɛ ni erreur minnu kɛra ko erreur corriger ni hakilina ɲuman minnu fɛ ka baara k'o kan donc o de bɛ se k'an bɔ nin dingɛ kɔnɔ parce que jamana an ka jamana an kɔlɔsi bi an kelen ta tɛ bilen dɛ donc ko caman bɛ jamana in kɔfɛ donc a tɛ ɲɛ fo maliyɛnw de ka bɛn ni maliyɛnw ma bɛn mɔgɔ wɛrɛ b'u sɛbɛn an ka jamana na ala k'an kisi k'an tago ma donc tɛmɛnen kɔ n bɛ fɔ information wɛrɛ d'aw ma gɛlɛya waati na cogoya don n'a b'a fɔ o ma ko contexte ani ko minnu kɛra ka tɛmɛ n'i y'a ye i bɛ ka fanga ɲɔngiri la parce que mankan de kɛra n'o ye mouvement M5RP n'olu tun b'a jukɔrɔ donc n'i y'u lajɛ bi mɔgɔ sugu bɛɛ b'u la i mana couche fɛn fɛn ta a bɛɛ b'a la diinɛmɔgɔ b'a la politicien b'a la sénégaliste b'a la bɛɛ b'a la société bɛɛ de b'a la donc an y'a ye maintenant an y'a ŋaniya ɲini ka tila ka aw ka dɛmɛ ɲini o fɛ mun b'a to an bɛ se ka premier ministre poste ta ka di olu ma donc o ɲini aw fɛ aw ka an dɛmɛ o baara kɔnɔna na a tɛ se ka taa aw ka yamaruya kɔ donc an b'o yamaruya ɲini aw fɛ k'o dɛmɛ ɲini aw fɛ o premier ministre min na nommé tile damadɔni nata la ale bɛ consultation kɛ ni bɛɛ ye diinɛmɔgɔw syndicaliste société civile parti politique pour ka se ka bɛn ka gouvernement sigi sen kan gouvernement na ni bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ mun b'a to an bɛ se ka transition tɔ laban transition tɔ ma ca bilen a cayalen b'a kalo 8 kalo 7 a banna ka ban donc an bɛ mun ɲini aw fɛ k'aw deli k'a fɔ aw ka jamana a y'an dɛmɛ an ka jamana in basigi a y'an dɛmɛ an ka jamana in dilan bɛɛ ni jɔyɔrɔ don hali bi o de tun bɛ fɛ ka fɔ an na k'aw fo yan tɛ foli mun na ka ɲini ala ka jamana in dɛmɛ ala ka jamana basigi ala ka jamanadenw lakana. cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ni sabu de y'a to Asimu Koyita a ye wele bila Choguel Kokala Mayiga ma o Choguel Kokala Mayiga o sugandili min kɛra ka kɛ jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye ale tun falenna ka dɔ kɛ a nɔnabila ye a ka falenni sabu tun tɛ foyi ye o tun ye ko bana tun balala ka cun a kan a ye kalo 3 de kɛ a bɛ furakɛli la an ye kibaruya sɔrɔ sɛbɛn o sɛbɛn b'an bolo kɔrɔ bi ntɛnɛ donya na a bɛɛ ye fɛn min fɔ o ye k'a fɔ colonel Asimu Koyita ko juma tɛmɛnen ko a ye Choguel Kokala Mayiga bisimila kuluba a kɛra juma tɛmɛnen novembre kalo tile 25 yala Choguel yɛrɛ ka ko bɛna kɛ cogo di Choguel Kokala Mayiga yɛrɛ ɲininkale a ko ne yɛrɛ de nana ka na ɲɛfɔli ni dantigɛli kɛ jamanakuntigi ye ka fɔ alhamdulillah n bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ ko bi fariguan nɔgɔyara n tun b'a fɛ ka baara ta o ko yanni tile dɔɔnima cɛ min y'an ka jamanakuntigi ye don latɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔ n'o ye Asimu Koyita ye a bɛna ɲɛfɔli kɛ baara in ka kan ka ta ne fɛ waati min don min na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna hali an ka jamana yɛrɛ furuba laseli sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko lesor hali n'a y'a sɔrɔ dantigɛli wɛrɛ ma kɛ an yɛrɛ ka jamanakuntigi yɛrɛ fɛ nka u ye dantigɛli sɛbɛn kɛ k'a fɔ lafiɲɛbɔ wala furakɛli waati tɛmɛnen kalo damadama ko don latɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔ nin ye kibaruya ye ka bɔ an yɛrɛ ka fanga bundaso la ko jamanakuntigi don waati ani furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ
kwaye Shugail Kokala maiga bismillah o Shugail Kokala maiga cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw a si bɛ san 64 na dusukun bali dimi dusukun dimi dɔ tun cora dusukun dimi dɔ tun cuna kan utu kalo tɛmɛnen a nana wajibiya u ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la tile damadama o kɔfɛ min ye jamana ni don latɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye a ye kolonɛl Abdulayi Mayiga o kolonɛl Abdulayi Mayiga ale ye jamana kɔnɔna marako ani jamana marabaw olu ka dantigɛlikɛla ye ale bilara Shugail Kokala Mayiga nɔ na o Shugail Kokala Mayiga in i n'a fɔ Asimi y'a fɔ cogo min juin kalo san 2021 a ka ca ni san kelen ɲinɛ Asimi y'ale sugandi ka kɛ jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye o kabile Shugail Kokala Mayiga kɔni sugandira a kɛra sabu ye Mali ni Faransi ani Mali na jɛɲɔgɔnw caman bɛ u ka jɛɲɔgɔnya hali ni a bɔgɔ ma jɔ yɛlɛma fɔra ko ka yɛlɛmaw don la jagoyanifin Mali marabaw yɛrɛw fɛ cogo min an bɛ faamuyali kɛ an tɛ cɛkɔrɔbaw musokɔrɔbaw an tɛ Shugail Kokala Mayiga an t'a yɛrɛ lamɛn wa kun min y'a to a taara don waati ani furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ a taara kuma ɲɔgɔnya a ye fɛn min fɔ a bɔlen kɔfɛ n'a a ɲininkara kunnafoni lasebaaw fɛ Shugail Kokala Mayiga yɛrɛ ye dantigɛli kɛ bamanankan na kɔni o dantigɛli kan ninnu olu filɛ nin farikolo kaɲi bi ne nana président voir ka barkada alina ato soldats ni civils o ye min kɛ a ye n fa kojugu o de kama nana yani ka kuma ka adresse malien na ale ka koroni bɛɛ bi an ka président kɔrɔ y'a fɔ c'est l'aîné sans être le plus ancien nana fo ka barkada ka fay ko bi n farikolo kaɲi donc n bɛ se ka baara daminɛ n b'a fɛ ka min fɔ malien ye jamana baw bɛɛ ni b'a fɛ k'i ka hɔrɔnya ta an bɛ tɛmɛ sira min kan i kan ka sira o tɛmɛ kan a ka gɛlɛn mais ni ɲɛ b'a la président cɛsirilen don cogo min na hali n'a nɔfɛmɔgɔw sira wɛrɛ t'an bolo an kan ka réussir de i maliyɛn bɛɛ sɔnna bi a ye san kelen kɛ k'u kunnafoni ala barika la bi maliyɛn bɛɛ y'a faamu donc sikasi t'a la an bɛna réussir n b'a dɔn ko hadamadenw a b'a fɛ ka sogo don o don n'a ye min sɔrɔ ka ban o t'a bɔ a bɛ miiri fɛn wɛrɛ la o y'a ka droit ye donc an ka baara ye min ye don o don an ka maliyɛnw lamɛn min ka ɲi u ma an k'o kɛ o de bɛ sen na bi n b'a dɔn a ka gɛlɛn kojugu mais an bɛna se ala barika la ni président Bagné n'an tora ka soutenir ka kuma a kan ka kɛ maliyɛnw bɛna ko caman faamu u tɛ min faamu kɔrɔlen a y'a don 2021 a ye baara min kɛ ka maliyɛnw bɛɛ la faamu bi hali n'i taara dugu fitini la bɛɛ kɛra géopoliticien bɛɛ bɛ fɛn bɛɛ faamu o baara a kɛra sisan baara kura de bɛna daminɛ pour que jamana ka taa ɲɛ ala barika la o baara fana a bɛ se a dan na ala sɔnna. cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw nin tun ye a ye dantigɛli min kɛ bamanankan na nka i n'a fɔ lamɛnni kɔfɛ anw yɛrɛ fɛ an nana ye k'a fɔ a ye min fɔ nanzarakan na o ka ca a ye i da don kuma la ka walanwalali min kɛ nanzarakan na a m'o kɛ bamanankan na an bɛna lajɛ ani dabali ni fɛɛrɛtigɛba a ye min fɔ nanzarakan na an ka bayɛlɛma bamanankan na ɲantuma a bɛ se ka faamuyali jɔnjɔn sɔrɔ a la cogo min dabali ni fɛɛrɛtigɛba bisimila. Par la grâce d'Allah, ala barika la après 3 mois d'absence, kalo 3 min kɛra ka sɔrɔ ne tɛ aw ɲɛkɔrɔ. me revoici parmi vous en possession de mes capacités physiques et intellectuelles. ne Shugail Kokala Mayiga n filɛ aw ɲɛkɔrɔ
ka kɛnɛ nina ani farisugu la. Gloire au Tout-Puissant, tanu bɛ Ala ye, Ala min ye se bɛɛ lajɛlen tigi ye, au Tout Miséricordieux. Ala min ye nɛɛma labɔlen maa ye. Je voudrais en ce moment, empreint de solennité, n b'a fɛ ka n'an tigɛ aw ye n'o ye foroba dantigɛli ye nin kɛnɛ in kan bi. remercier du fond du cœur l'ensemble de nos compatriotes jamanadenw cɛ fara muso kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw barikada ni kɔnɔjɛya ye de l'intérieur et de la diaspora, Mali kɔnɔ ani jamana kɔ kan, ainsi que tous les panafricains. farafin maa o maa bɛ ni farafina ko bɛ e ye ni e ye farafina kanuba ye. Des plus petits hameaux aux plus grandes agglomérations, K'a daminɛ tugudaw la farafina fo ka se dugubaw kɔnɔ, nous sommes parvenus des mosquées, ka bɔ an ka misiriw kɔnɔ, des églises kerecɛn batokɛyɔrɔw la et des temples. fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye jamasigiyɔrɔ ye ka dugawu kɛ. Les prières et les invocations de nos compatriotes anonymes An ka jamanaden minnu bɛ yen hali u lakodɔnnen tɛ minnu ye dugawu don ka Ala deli, et des serviteurs du culte. aw minnu n'aw ye bato ni diinɛ ɲɛmɔgɔw ye. Nos concitoyens, dans leur écrasante majorité, An fasoden fanbaw, parents, balimaw, amis, masaw ni teriw sympathisants, minnu n'o ye faso kanubaw ani ne yɛrɛ kanubaw ye, jamana kanubaw, et même rivaux politiques les plus farouches, hali minnu bɛ yen ni politikiya o fadenya bɛ an cɛ. ont tenu à m'exprimer leur compassion Nin kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen y'a jira tuma min na ne banana ka dugawu kɛ n ye k'u ka ŋaniya bange n ye n ka kɛnɛya la, et le souhait de bon retour parmi ani ka a kanu n ka segin cogo ɲuman na les miens. an fasodenw, n ka segin an cɛ la. À tous Aw et bɛɛ à toutes, cɛ fara muso je kan, dis grand merci. n b'a fɔ aw ye aw bɛɛ aw ni ce. Mesdames et messieurs, Cɛ ni musow, à ce stade de mon propos, ne ka dantigɛli yɔrɔ in na, permettez-moi d'exprimer encore une fois a ye diɲɛ dɛ n ka n dantigɛ ka ɲɛfɔli k'aw ye tuguni. au président de la transition, Dun waati furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ n ka chef de l'État, le n'ale ye jamana kuntigi ye, colonel Assimi Goïta, colonel Assimi ma Goïta, profonde gratitude k'a waleɲuman dɔn k'a barikada k'a fo, et mes vifs remerciements k'a a sɛbɛkɔrɔ fo k'a barikada. pour avoir su préserver mon intimité A ma ne gundo si tɛ yen k'a y'a borotɔ, a ye sutura. pendant tout ce temps. Ni n'o ma kɛ saya sutura ye nin waati ni furancɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Et m'avoir mis à l'abri du mauvais œil et de A kɛra sabu ye ka ne tanga ka bɔ ɲɛjuguw ma, a kɛra sabu ye ka ne tanga ka bɔ ɲɛjugu ni filɛbaajuguw ma, la mauvaise langue. ani nɛnjugu fɔbaajuguw ma. Il me plaît également de partager l'expression de cette gratitude A ka kan fana n k'a fara kan ka waleɲuman dɔn foli ni barikadali avec les colonels Malik Diaw, ka ɲɛsin colonel Maliki Jaw, président du CNT, n'ale ye wasadenw ka ɲɛmɔgɔ ye, Sadio Kamara, Sadio Kamara, Modibo Kone Modibo Kone, et Ismail Wage. Ismail Wage. Chaque visite Tuma o tuma ni ninnu taara bɔ ne ye, rendue a été une occasion de réitérer o ɲɔɲi ninnu kɛra sabu ye ka wasaya
ani ka danaya lakuraya leur désir de rester ensemble. Ka fo kulu bada kudai matu fe. Je remercie également Ka foli chini l'ensemble des membres du gouvernement jamana marabaw kilingelina no kulu be et toutes nos vaillantes forces de défense anga jamana kumabo kelechew et de sécurité. kana ani lakana ferena dabalitige baw. Je voudrais ici Mutumba fe ni yoroina m'adresser plus particulièrement kanda dige kirengreni nyana au colonel Abdoulaye Maïga, kanyesi colonel Abdoulaye Maïgama qui a accepté la redoutable charge nale sonaka dun girimbata de premier ministre par intérim dun wati la teme fanga marablo nyimgo wati kono qu'il a rempli à naye o joro fabi wasaye tout en exerçant ses missions de ministre de l'administration territoriale. kasoro bara waraw biwara tumba buluno jamana kono na maraku ministriyaye Et de la décentralisation, ani fanga chema boli o ministriya tumba bulu porte-parole du gouvernement. ale yɛrɛ halibi sawo jamana mara dantigelikɛla ni faso fɛla fɔba lasilikɛla ye. Rappelons-nous an ka hakili cette lajigin belle phrase d'Assimi Goïta. dun waati latɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔ n'o ye colonel Assimi Goïta a ye mun de fɔ. Qui sont dans le cœur et dans l'esprit de la jeunesse comme une maxime. n'o ye denmisɛnw u dusu n'u hakili kalikan n'u la u ni lamini do ye o ye bi. Souvenez-vous de ce jeune. nin denmisɛn Si j'échoue, c'est toute la jeunesse qui aura échoué. min bɛn kun bɛ jɔda min na bi ni ne dɛsɛra pewu ni ne dɛsɛra bɛɛ C'est toute la jeunesse qui o tuma mali denmisɛnw bɛɛ ka tigɛ a kan aura échoué. ko olu de dɛsɛra. La génération Assimi, c'est cette jeunesse Asimu n'a fila ɲɔgɔn denmisɛn fila ɲɔgɔn qui a décidé de briser le complexe dominant-dominé. k'a dɔn k'a fɔ anw tɛ dugumasara cɛbaw ye anw tɛ maa ka si tɛ boli anw kan an tɛ maa si ka nunjuru minɛlen ye n'i b'i ka se ani i fanga boli anw kan ka kɛ i n'a fɔ e de ye setigi ye anw kan Dominé. ka anw kɛ maa ye maa min e ka se ani ka fanga i b'o o karaba k'o boli anw kan. Si caractéristique nin ye misali ɲumanba de de nos relations avec certains États. misaliya min n'o de bɛ lawaleyali kɛ anw ni jamana dɔw cɛ. Voilà pourquoi nin de y'a to sa je reviens ne seginna ka na après un temps si long nin furancɛ jan in kɔnɔ aux côtés de cette jeunesse, ka na o denmisɛn ninnu an ka ɲɔgɔn minɛ aux côtés de vous tous, aw bɛɛ lajɛlen fasodenw an ka jɛ optimistes et engagés plus que jamais ne ni laminen don wa n jigilama tigɛ fiyewu. convaincus que notre jeunesse ne limaniyanen don k'a fɔ an ka faso denmisɛnw kɔni est prête pour l'œuvre de refondation et de labɛnnen don ni laminen don ka mali labɛn cogo kura la reconstruction du Mali ka mali dila cogo kura la et de la Nouvelle-Afrique. ka farafina kura yɔrɔ bɛɛ. Pour ce faire, o ti ɲɛ fiyewu il faut une mutualisation de fo an ka jɛ ka ɲɔgɔn minɛ ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka jɛ ka kuntina kelen ta. toutes les forces nationales faso o faso bɛ o wuli ka jɔ jama kelen kelenna bɛɛ acquises à la transition minnu an fɛ mali kɔnɔ yan minnu kɔni n'olu labɛnnen don ka don waati ani furancɛ fanga a k'a sɛnsɛn. quelles que soient les origines politiques, a mana kɛ politiki kulu o kulu ye a mana kɛ politiki sira o sira ye a mana kɛ politiki maa o maa ye sociales, fasodenw professionnelles, baarakɛkulu
culturels et cultuels Siku ani dongo tigo. afin de rendre irréversible le changement. Angana son fiyo. Ambe yelema mini. Ou yelema ka seginko fiyo. Mesdames et messieurs, Jeni muso. mettons-nous ensemble Anga je kanyon menede. dans une véritable union sacrée Anga do beki yerbakun ita nafabla. Beki nyesi fasoma. Fasomi na meseka wilika do chugomi. derrière le président de la transition Ambela jele anga tugu asimu koitako. pour sauver notre patrie. Ambiseka anga jamana kana ka kishi ka bo chenikela uka mantoro machugumi. J'invite à laisser tomber toutes les autres considérations Mbayini faso deun fe. Mawo mafungu fembi kono. Natao natabila. Dimio dimimbila. Lanyinio lanyinimbi fe. Beki taimbla. Anga miri. pour sauver notre nation. Ambiseka anfaso maliba kishi chugumi. Oh, chakurumani musokurubau. Ni yaye ne ya foko anga toka yelema. Aya fo nazarakana chugumi. Aya lage ka ba yelema bamanangana. Au bise ka famyali soro chugumi. O shugel kokala maiga. Ini baranyon. Ye nazarakami fo juma temeni. Na tle donama biye ni nazarakam ba yelema lika ke bamanangana. Ni fili soro lala. Ibarake nyo kuka wele ka anga fili ladla. Jogorobani musogorobao. Mbado ninkibarwai fana. Auba jona. Mali anfaso mali ba. Ani Fransi che gele alendo bikusobe. Uche gele ai. Aye dakunureta. Sabu kabili Oktober kalo tumenei. Fransi marabao. Ni ubritigi ye Emmanuel Macron sabu ale de be Fransi jamana kuntigi yala. Deme wo deme be no ye furuba deme. Min bato jamana anfaso Mali bese ka jidi Fransi tunyo bejo. Kabili Oktober kalo furi wati. Kabili Fransi yo barake. Fransi ka deme be di ke Inyerayo wala ke jamana deunye nama ke jamana marabau kasrafe abe foma ko ONG o fongo fembe no Fransi taye utun sigimbe ka fokuni kuin awoyon tante ga utunta doko Mali bina kele fari minda kanyeshi Fransikani wale ya juima utunta do kafo abina ke sabuye ka kasara la si olu yɛrɛw ambe kalo mina no November kalo utlim wani kelen temene Mali marabaw fana ye dandigeli kɛ ka fɔ olu ye balli kɛ ti jɛnai ati bɛn tuguni a kɔnen do wa kabili ni kuma ni fɔ waati ka fɔ ni ɲuman kɛ wala ni dɛmɛ kulu minnu cakɛ bundaso minnu bɛ yan faso kɔnɔ n'a bi fɔ ma ko ONG n'u ka baara kɛtaw nafolo bi bɔ Fransi kun wala bi bɔ Fransi yɔrɔ hali dɛmɛ wale minnu n'a b'a to u bi se ka baara kɛ ni a y'a sɔrɔ ka fɔ nin fɛn o fɛn ka dɛmɛ n'u bi kɛ Fransi fɛ hali minnu bɛ yen n'olu ka baara ye adamadenya magwɛn ni dɛmɛsira ye Mali ko tuma a bɛɛ bojɔra Mali kɔnɔ. An faso Mali ka nin jaabili nin tɛ fɛn wɛrɛ ye. Fransi ye nin baara min ta ka Mali sɛgɛrɛ Mali fana ko a tɛna ko bila ten. Sabu Fransi ko dɛmɛ o dɛmɛ bɛ yen n'o ye furuba dɛmɛ ye ka ɲɛsin Mali jidili ma ko a b'a dɛmɛ bɛɛ jɔ kabini Octobre kalo tɛmɛnen. Fransi ka nin ŋaniya tali nin bɛ lakurayali de kɛ wala nin bɛ lakɛnɛmayali de kɛ Mali na jɛɲɔgɔn kɔrɔ Fransi kabili Asimi Koyita ninnu u sigira fanga na tuma min na an ye bandaw ka fanga bojɔli min kɛ kabili o de kɛra mɛkalo tɛmɛnen. Fransi tun ye nin kuma in fɔ nka
kosani la u ye sɛbɛn bɔ k'a dan kɛnɛma ya kɛnɛma nka nin kuma in tun fɔra Faransi ka dɛmɛkulutɔn minnu bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan n'a bɛ fɔ ma ko ONG française olu tun ye sɛbɛn ci Faransi jamanakuntigi ma n'o ye Emmanuel Macron ye kabini novembre kalo tile 15 tɛmɛnen kabini o de kɛra sa nin ko in a ye bɔlɔlɔ diɲɛ kibaruya kilasi bondasow a ye olu labɔ ninnu ko b'a ɲini Faransi jamanakuntigi fɛ Emmanuel Macron a ye nin ŋaniya min ta ka Mali sɛgɛrɛ k'a k'i bolo segin kɔ sabu olu yɛrɛ kɔni fɛ dɛmɛ min bɛ ta Faransi ka nin sira in fɛ a bɛ ɲini ka wari miliyɔn 100 ɲɔgɔn bɔ san o san k'olu kɛn bɛ ka baara bolo da u kɛn bɛ ka ŋaniya dɔw ta ko Mali ye sɛgɛnbaatɔ jamana ye u bɛ baara minnu kɛ k'a bɛ ɲini ka maliden miliyɔn 8 nin baara in bɛ magwɛn ta k'olu sɛgɛrɛ Faransi de y'a a jujɔn a ka dɛmɛ o dɛmɛ bɛ se Mali ma a y'a bɛɛ jɔ kabini février kalo tɛmɛnen kuma min sɔrɔlu da ko Mali ye wele bila Risiw olu ka kɛn yɛrɛ ye kɛlɛcɛ dɔw ma ko Wagner cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw Wagner ko kuma in segin kɛra kan tuguni ko ninnu ye mɔgɔ minnu Risila jamanadenw don u bɛ kɛlɛ kɛ maa tɔgɔ la ni y'u sara u bɛ se ka na kɛlɛ k'i tɔgɔ la a mana kɛ nasira o nasira ye nka ko maa minnu don n'u nana u tɛ nin bɔ jugu la olu kɔni ta ye furukuli ye ɔ ko Wagner kabini Mali ye wele bila o ma Mali don kelen da kelen dun ma sɔn kuma in ma Mali ko k'olu ma Wagner wele olu ye wɛrɛ bila Risila de ma kabini olu bɛ Mali dugukolo kan Faransi maraba in n'o ye Emmanuel Macron ye ale de ko la sa ko Faransi ka dɛmɛ o dɛmɛ n'o bɛɛ na faso kɔnɔ hali n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ Mali marabaw ɲɛ b'a la wala a bɛ tɛmɛ olu ka sira fɛ ko k'a bɛɛ bɔjɔ kuma min sɔrɔlu da cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba b'o dɔn wa k'olu t'a fɛ olu ka dɛmɛ minnu n'u b'o ta u bɛ se ka Mali dɛmɛ jidili la ko nafolo ka kunna tiɲɛ ko o nafolo ta ko k'o di nin kɛlɛcɛ ninnu ma ko sabu olu ka nafolo bɛ bɔ u ka jamanadenw de kun wa ko n'o nafolo fana nana ko Mali maraba minnu bɛ bi k'u b'u waso n'o nafolo ye baara o baara n'u kɛra o sira fɛ k'u b'u u yɛrɛ majɛmu n'o baara kɛlenw ye n y'a jira u la k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ dɛmɛ minnu bɛ yen n'o ye magwɛn dɛmɛw ye Faransi bɛ min se Mali ma san o san a bɛ taa wari miliyɔn 10 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔn la ɔ n'a fɔra k'a fɔ kelen bɛ taa fo sefa 100 fo ka se 120 hakɛ ma o miliyɔn 10 san o san o ye nafolo caman ye nka nin tun sen tɛ o la nka kabini Faransi y'a kuma bɔ kɛnɛma ta Mali fana y'a jira k'a fɔ o tuma aw bɛ dɛmɛ min ta ka jamana marabaw sɛgɛrɛ o dɔrɔn tɛ koyi a ka dɛmɛ sugu o sugu n'a b'a bila ka na an faso kɔnɔ ko an jɛra a kɔ wa an tɛ jɛ n'a ye a nafolo ka se an fa dugukolo kan tuguni Mali ye kuma min fɔ Faransi ko u y'a kuma mɛn ko nka olu sɛbɛkɔrɔ nimisalen don Mali ye nin baara min kɛ kabini Mali ye nin ŋaniya ni min ta Faransi ye nin kuma in de fɔ u ka jamana marabondaso ko u bɛ a lajɛ u ni Mali marabaw u bɛ se k'a lajɛ cogo min na min b'a to nin ko in a bɛ se ka lawaleya a bɛ se ka faamu cogo ɲuman minnu na olu yɛrɛ kɔni fɛ k'olu ma Mali ka nin kuma in faamu fiyewu nin ye Faransi olu ka dɛmɛ cakɛ bondaso dɔw bɛ an fɛ Mali kɔnɔ yan yala a fɔra de ko Faransi ka baarakɛ bondaso minnu bɛ yan n'u bɛ magwɛn ta ka jamanadenw sɛgɛrɛ f'u sigiyɔrɔw la yala a fɔra k'olu bɛɛ k'u ka minɛnw de ta ka taa sa wa wala Faransi bɛ nafolo minnu di Mali jɛna o nafolo ninnu de kɔ wa sabu caman fana bɛ yen n'olu ye magwɛn kɛ cakɛ bondasow ye u bɛ dɛmɛ wɛrɛw sɔrɔ min tɛ Faransi ka dɛmɛ ye ko a ko ninnu Mali ye nin warafari min da a ko a kɛn bɛ kɔnɔganko ye a dɛmɛ bɛ ta ka maa minnu sɛgɛrɛ ko a kɛn bɛ kɔnɔganko ye ɲininkali min bɛ yen sisan yala o tuma Faransi ka nafolo bɛ di magwɛn
ke baga minnu ma ka ɲɛsin ma dɛsɛlenw ma Mali kɔnɔ yala olu ka baara bɛɛ lajɛlen de bɛna bojɔ sa wa? ɲininkali bɛ yɔrɔ de la ni pereperilatigɛ sɔrɔla diɲɛ don o don an bɛ o kunnafoniw lase aw ma. nka yanna o pereperilatigɛw ka sɔrɔ Faransi yɛrɛ y'a ɲini a ka baarakɛ bondaso minnu n'olu k'u bɛ dɛmɛ ta ka malidenw sɛgɛrɛ ka b'olu sigiyɔrɔ ko Mali ye nin kuma min fɔ o tuma k'u ka baaraw bɔjɔ fɔlɔ u kana kɛ donongɔrɔ kunkolo ye u k'u mada nka nin bɛɛ lajɛlen jigi b'a kan ka fɔ a bɛna ta mɛn o mɛn olu ka laɲini fɛn min ye u ye ka fɔ ka bɛɛ na se ka latigɛ Mali ni Faransi cɛ cogo min. min ye Faransi fanga bondasow yɛrɛ ye olu kɔni limaniyanin tɛ ka fɔ ɲɛna sɔrɔ in ko la koyi sabu caman bɛ olu la bi u ka laɲini ye fɛn min ye Faransi jamanaden minnu bɛ baara la o cakɛ bondaso ninnu na u k'u ka minɛnw segin u k'u ka minɛnw ta ka segin u fa jamana kɔnɔ. Novembre kalo tile 22 tɛmɛnen ko lajɛ tun bɛ sen na Paris Faransi ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ sabu Faransi jamanaden minnu b'o baara ninnu na yan k'u limaniyanin tɛ u yɛrɛw ni lakananen na tuguni. bɛn du kɛra kan k'a fɔ Faransi jamanaden minnu bɛ yan a bɛ ɲini ka mɔgɔ 40 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔn bɔ nka u yɛrɛw ma fɔ ka jamanadenw ye k'u ka minɛnw cɛ ka segin faso la fɔlɔ fɛn kɔni ma fɔ la nka ni min fɔr'o la an ka don nata ninnu na an b'o perepelatigɛ di aw ma inshallah. dɔw na ɲɛfɔli kɛ ko yala Mali b'a yɛrɛ kalama wa? ni ko mashara ma ko i ka sɔ ye daga fa a bɛ boli ka taa sɔ dɔ ko kanu fara tala daga sɔ kan o sɔ mɔtile bɔra fɔlɔ ni Faransi ko saya b'a ma Mali b'a fɔ ne yɛrɛ tolitɔ don. ni Faransi ko saya b'ale ma waati o waati i b'a sɔrɔ Mali sigilen don kuma min bɛ Mali da o kɔfɛ ni saya b'i ma ne yɛrɛ tolitɔ don u kamana ma gansa wa? nka Asimu ye nin kuma in fɔ dɛ ko n'i y'a ye dimi o dimi donna Mali la foyi man sɔrɔ f'an bɔgɔ fiɲɛyala ni min kɛ dɛ o de y'a to dimi tun bɛ don Mali la yala a y'o faamu de sa wa? an ka Asimu lamɛn bani. ka fɔ kɔrɔsɛnɛlaw ɲɛna ka tila fɔ maliyɛn bɛɛ ɲɛna ni ko hɛrɛ tɛ taa gɛlɛya kɔ an bɛ ka ɲaɲɛ bɛ jamana na k'an bɛ ka ɲɛbu fɛ mɔgɔ de sɔnna ka gɛlɛya kun mɔgɔ de sɔnna ka kɔngɔ kun mɔgɔ de sɔnna u sara mɔgɔ de sɔnna dɔw joginna mun y'a to o kɔmɔgɔw u ye hɛrɛ sɔrɔ u bɛ hɛrɛ la u ka jamana tɔgɔ duman fɔ. an b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ maliyɛn bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan u dusukun kelen ka jamana in an ka bɔ dingɛ kɔnɔ n'an y'a bɔ dingɛ kɔnɔ a tɔ an b'o ɲɛnabɔ an dama ɲɔgɔn du kɔnɔna la. n'i y'a ye dugu bɛ dugu la u bɛ kɛlɛ mɛ ni Mamadu ka dugu la den kelen na u bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan k'i kɛlɛ. an fana b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ ni tɛgɛ mara maliyɛn kelen na maliyɛn bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka maliyɛn denw dɛmɛ. Bamanan ko n'i ka wulujugu faga dɔ ta b'i kin. ko caman y'a sɔrɔ ka tɛmɛ a kɛra sabula da kan an bɔgɔ de tigɛra sabula da kan dɔw b'u ka baara kɛ ka ɲa n'an tɛ fɛ dimi ka don an na n'an tɛ fɛ an ka maloya n'an tɛ fɛ an kuma su f'an ka ko kɛ ko min bɛ mɔnɔ bɔ an na f'an ka ko kɛ ko min bɛ maliyɛnw lakana k'u lakisi. Ala ka jamana lakana Ala ka maliyɛnw lakana Ala ka sɛnɛkɛlaw lakana Ala ka jagokɛlaw lakana Ala ka maliyɛn bɛɛ kɔrɔ fɛ tilebi fɛ k'an ka worodu yan fan bɛɛ Ala ka bɛɛ lakana i famiye. cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an ka don latɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔw Novembre kalo tile 21 tɛmɛnen n'o kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen Sini ni Mali bolonɔbila kɛ bɛnkan na k'u bɛna kɔɔri parata ka kɛ gari ye o usine 2
kelen bina kɛ Kucala, dɔ in bina dilan Bamakɔ yan. Nin baara in bina kɛ Chine a cakɛbondaso min bɛ yen n'u k'a ma ko Guindao ka bɔ Chine. Anw yɛrɛw ka don waati ni furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ juma tɛmɛnen n'o bɛnna Novembre kalo tile 25 ma a ye Chinois ka lasigiden a ye a bisimila n'o ye Chen Jinhong ani jamakulu dɔ tun bɔra faso kɔnɔ. U nana an fɛ Mali kɔnɔ yan nin ŋaniya in bɛ se ka bange cogo min. Usine min bɛna sigi Kucala a bɛ se ka tɔni 20 ɲɔgɔn bɔɲɔngo 20,000 tɔni 20,000 a bɛna o kɔri yɛlɛma ka kɛ gari ye. Filanan min kan ka dilan o bɛna dilan Bamakɔ yan o bɛna kɛ kɔri 25 san o san. Ni y'o fila fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa tɔni 40,000 ani 50,000. CMDT ɲɛmɔgɔba ya kalifalen don min na bi n'o ye dɔgɔtɔrɔ Nango Dambele ye. A ko n'i y'o jateminɛ Mali bɛ kɔri min ci kɛ san o san. Mali kɔri min bɛ ci kɛ san o san 100 o 100 tan bɛ se ka baara anw fɛ Mali kɔnɔ yan. Ka kɔri parata ka kɛ gari ye. A yɛrɛ ka fɔcogo la n'a tun y'a sɔrɔ k'a fɔ an bɛ 100 de sɔrɔ kɔri cikɛli la an bɛ taa fo 130 hakɛ la. Sabu a kɛra k'a fɔ Mali kɔni bɛ kɔri cikɛ nka Mali tɛ kɔri nafa bɔ fiyewu. Kɔri bɛna paratali min kɛ a bɛna dɔ fara Mali ka nafa de kan. Nafolo min bɛna kɛ ka kɔri baarakɛ bondaso nin dilan a bɛ taa fo sefuwari 200,000. O 200,000 58,000 o bɛna bɔ Mali CMDT kun 10 Chinois de bɛna o nafolo bɔ. Ninnu de wulila u ni CMDT yɛrɛ ɲɛmɔgɔba araba tɛmɛnen u taara Mali kɔri bɛna parata yɔrɔ min n'o ye Somafile Kucala. U taara kɛnɛba de lajɛ Bamakɔ ta nka n'i y'a fila fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ minnu bɛna baara kɛ a kɔnɔ a bɛ taa fo maa 50,000 hakɛ la. Jamanakuntigi yɛrɛ ye Chinois ka lasigiden bisimilali min kɛ Mali ni Chine ni ɲɔgɔn cɛ ni san laban ninnu tɛ a nafa tun ka bon sabu kabini Mali yɛrɛma hɔrɔnya ta don min fo ka se bi ma Mali ni Chine jɛɲɔgɔnya bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ nka k'a sabu kɛ jɛɲɔgɔn juguya ye. Nin baara in ne bɛ se k'a fɔ CMDT ɲɛmɔgɔ kɔrɔ min tun bɛ yen n'o Modibo Kone ale tun ni Chinois ye nin baara kɛ ka ban nka jamana mara tun bɛ maa minnu bolo ni Faransi ko a ka jɛ olu b'a fɔ a ka jɛ. Faransi dun t'a fɛ. Bon nin tɛ bɛn an ka mɔgɔw ma. N'o tɛ ne ni Modibo Kone masurunyamɔgɔ n'ale tun ye CMDT ɲɛmɔgɔ ye nka IBK ka waati n'u y'a bɔ yen ale tun ni Chine tun ye nin baara in bɛn kɛra nin kan nka ni Faransi ye anw ka jamana latila sira o sira ye a b'i sen d'a kan nka bamananw ko ten ko garange maa sen ye cogo min a b'i ka samara tigɛ o cogo la. Hali bi cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an ka jamana minisiri min sigilen don sɔrɔ ni nafoloko siratigɛ la k'o ye minisiriw ka laada tɔnsigi dɔ min kɛra dɔ furancɛ tɛmɛnen n'a ɲɛmɔgɔbaya tun bɛ don waati ni furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ yɛrɛ bolo n'o ye kolonɛl Asimu Koyita ye. U bɛna Comatex a bɛna wuli cogo kura la sabu nin cakɛbondaso fana tun bɛ kɔri parata. A bɛ se ka kɛ sabu ye min b'a to baara min jɔra baara ninnu gɛlɛya caman de bɛ cakɛbondaso in na. Fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛra u yɛrɛw ka fɔcogo la fo ka se fɔ wari miliyari 6 ɲɔgɔn bɔɲɔngo o nafolo de kan ka bɔ. Ni dabali ni fɛɛrɛ minnu tigɛra o de k'a fɔ nafolo min n'o kan ka don Comatex SA da fɛ a baara minnu n'o kan ka kɛ o dabali n'o fɛɛrɛ ninnu bɛ tigɛ min b'a to cakɛbondaso in bɛna dayɛlɛ nka nin sabatira ni Mali yɛrɛ a dun ni furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ nin kɛra a yɛrɛ ka cɛsiri la nka ni Ala sɔnna ma an ka don kibaru nata ninnu an bɛna walawalali kɛ aw ye aw bɛna faamuyali sɔrɔ. Alamisa tɛmɛnen n'o bɛna Novembre kalo tile 24 ma an ka jamana minisiri bondaso min sigilen don Mamashima baara kɛ dabali ni fɛɛrɛ tigɛ sanni ni feere
ani julaya o ministre no Mohamedou Ould Mohamed ye atara ciment dilayɔrɔ usine kura dɔ dayɛlɛ Mali ciment dilayɔrɔ kura in a bɛna kɛ yɔrɔ min o ye Ɲɔrɔn mara de ye Ɲɔrɔn kɛrɛfɛ dugu min bɛ yen n'i ma fili o yɔrɔ a bɛ fɔ o ma ko Bɛma ani Ɲɔrɔn cɛ kilo 30 ni kilo 5 ciment gosiyɔrɔ in a biriki fɔlɔ dara u k'a ma ko Mali Sahel ciment ni ye Mali marabaw ka ŋaniya ye u b'a fɛ jamana in ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ ciment ko la fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye jamana yɛrɛ dugujukɔrɔ nafolo ye kɛrɛnkɛrɛnnenya u b'a fɔ min ma ko calcaire nin baara fɔlɔ in a ɲɛmɔgɔya tun bɛ usine yɛrɛ ɲɛmɔgɔba bolo n'o ye Sako Holding ye Mohamed Sako a n'a jɛɲɔgɔn Turki jamana don dantigɛlen in kɛnɛ kan sabu bɛn kɛra kan ka fɔ farafina n'a bɛ farafina b'a fɛ k'a yɛrɛ sɔrɔ farafina haju bɛ fɛn minnu na o ka bɔ farafina yɛrɛ dugukolo kan nin baarakɛ bondaso in nin ye hakilina kuraw de talen Mali marabaw fɛ min ye El Hadj Mohamed Sako ye ani a baarakɛɲɔgɔnw ko k'u bɛna nafolo min don a bɛ taa se fɔ wari miliyari 400 miliyari 88 na u bɛna ciment min dilan san kɔnɔ a bɛ taa fɔ tɔni 5,000,000 ani tɔni 100,000 hakɛ la wa a bɛ se ka taa fɔ tɔni 6,000,000 hakɛ la san o san ko baarakɛla minnu bɛna kɛ baara kɛ waati bɛɛ lajɛlen maa 600 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔn nka minnu n'olu bɛna kɛ baarakɛba ye waati ni waati u bɛ taa fɔ mɔgɔ 2,000 hakɛ la sariya minnu sɔrɔla ka bɔ a yɔrɔ la an tɛ dɔw lamɛn o la mɔgɔ fɔlɔ min bɛna dantigɛli kɛ o ye an ka jamana yɛrɛ minisiri min n'ale ka ca ye Mali dugujukɔrɔ fɛnw tɔnɔ bɔli ye fɛn o fɛn bɛ n'o ye Mali funtenima tɔnɔ siraw ye hali jiko o minisiri n'o ye Lamine Seydou Traoré ye nin baara in a nana ni nasira minnu ye ani nafa minnu b'a la faso yɔrɔ an k'ale lamɛn. An nisɔndiyalen de ye usine biriki fɔlɔ da k'a fɔ ko nin usine ko in nin de ye jamana kuntigi ka laɲini ye ni usine de n'i y'a jateminɛ maliyɛn de bɛna kɛ a baarakɛbaga bɛna kɛ ɲɔrɔnkaw ni ɲɔrɔ kɛrɛfɛ dugu mɔgɔw ye ani maliyɛnw de façon générale donc o bɛ an nisɔndiya an nakun tantɔn ni délégation belebeleba ye o ye k'a yira Sako ni a nɔfɛmɔgɔw la a ka partenaires la k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw u ka dɛmɛ b'u ye nin initiative in na donc k'a f'u ye k'u ye promesse min ta u k'u jija k'a bɔ a sira fɛ. Wa ni ciment gosiyɔrɔ in wala ni ciment mugu dilanyɔrɔ in a ɲɛmɔgɔba yɛrɛ a ye min fɔ kɛnɛ kan cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an k'o lamɛn bani. San 4 ka se bi ma ala ye a baaraw bɛɛ ɲa an ye sondage 200 ani 81 kɛ kalo 6 kɔnɔ Bɛma dugu la yan sondage ninnu jaabi taara Australie u ko ko a ɲɔgɔn calcaire tɛ farafina sondage taara Afrique du Sud o jaabi kelen u ko ko a ɲɔgɔn calcaire sondage olu ma de ka kɛ yɛrɛ farafina yan calcaire ni jɛma ani gris n'o ye buguri jɛma ye o 2 de bɛ yan a tɛ farafina dugu si la n'a bɔra Ghana la u ko ko projet in bɛ se ka baara san 99 siɲɛ 2 donc o hukumu kɔnɔna la an ye baarakɛɲɔgɔnya ɲini ni Turkiw ni Américains ye ani Mali banki dɔw an n'olu jɛra an bɛnna bɛn kɔnɔna la o de wolola bi ta la ni an nana biriki. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw Mali b'a fɛ ka kɛ misali ye Mali lamini jamana fɔlɔ mɔgɔ dɔ bɛ se k'a fɔ jamana fɔlɔ min bɛ yen n'o kɔni kɛlen don ka misali ta an faso Mali la a fɔlɔ o ye Laginɛ jamana ye Laginɛ jamana don jamana min ni maa min n'i ye jamana 2 in lajɛ ka bɔ Bamakɔ yan ka taa fo Kurusa Banankɔrɔ a fɔ ka bɔ Segu kɛ ka bɔ Segu mara la ka taa fo Kurusa Banankɔrɔ nin bɛɛ tun ye jamana sugu kelen ye fo nazarakan fɔbaw olu ko ko n'i ye Mali ni Laginɛ lajɛ a bɛ n'a fɔ hadamaden fugu kelen bɛ numan fɛ kelen bɛ kini fɛ nka bɛɛ bɛna bɔ kan gɔnɔ fɛ nazarakan fɔlaw ko les 2 poumons d'un seul corps ko Mali ni Laginɛ bɛ taa fɔ o ye hali ni an ka jɔnjɔn drapeau ta
mali ta be damine nugujila kana sanunjila kata blemana nga lagine ta be damine blemana kana sanunjila kata bingenena nuguji jamana kelen de be farafinaya ni malden ko ni wulila kata lagine ibe kaso ibe boni kamiya o kankele ni sara lagine ni kumanai akira kuna kiriyo akira lagine dugubawi nafo kankan sigiri ni kuni sira ni kumana una do kuni malden noto ikapma bi fam malini lagine tunye lajeke malini lagine ka laje ka faraka ke jamana kelenye ambe domina koni abina fo ubafe ka la waliya sabu niye malini lagine laje jamana fly mbele jele dan farami mbanje dron oye tuwawu oluye dan farami ke no yukure male ko ka fo kure malikawi kwa nyere be srala kana ni ala ye tarata nata jirana antu sira dugutigi fei antu ba fe kata kuma malini lagine che la daukan an wulanga mita domi antara soro ka foku kure male dulendo anga moko kurba do fatura ni ala sona masini nankera ta fenye ambita do dona nga kofe ambita bara do la no malini lagine chei amba nyini alafe anga ma kurba mi fatura ala ka daro sma ala ka kabru noro nasira intumami radio bengadi utuma ibam bismillah ni ala yi shini jirana ya no che mali dunimba talaw minumbe feminum bi doni ka bo on fe mali kono kata je ko jibaw o kofe jamana na ani feminum be je fantana ni fe na be doni kana on fe mali kono ya minu ya doni tabawi abina fo lagine sai aba fe kala jeya o la jeyali na fami mbala kisimansi la nale mali chargero olu tola soni mo bayi atumbe la jeyin keneka ayre kuma malini lagine che ante dola mewla bismillah dabalindi ferete ba lagine ka badenya ka sabati ka do faraka ambe foli bla jamana nyemgo flaima olu minunya hakilina soro ka kurakuraya mbude fongu ka chie soro ifako ote ko gelembaye mekiga chie matrafa ode ka gele malini lagine tayi akuma mena sena malion ba fo muru keta gine ba fo ko Sewu Ahmed Touré mais hakilla ay sira min ta sisan madala no bi jotugo ni mogo wasara ko ina an folo de kuna wolola la kadaka uye bara bado ke por kono camion joro keme flan biduru keme saba abetolo laben ko dama ka lieu de dépotage ko fana laben ko dama ka bâtiment do dilan ka dama anga soferu be jigi min kono a clé dira nere de ma donc abe mogo bisegi be biulu na dura dogolen ba we ol bebe sioro sura kono abe na fo hôtel de 4 étoiles donc vraiment faut tanye ka ala barkada ka ginio fo ku walinyumando fo fenye geleyaye tile saba in kɔnɔ an ye baara k'a kan k'o gɛlɛya ninnu fɔ olu ka bɔ yen ani ɲɔgɔn cɛ ne ma da la laginɛ baara min k'u ka port la k'a fɔ a ɲɔgɔn bɛ Afrique de l'Ouest la parce que u y'a fɔ Nations Unies yɛrɛ ka classement na laginɛ bɛ 5 premiers kɔnɔ bi u ye baara min k'u ka port la bateau bɛ jɔ bibi 72 heures o se ka baton décharger ka ban pewu lagine mali ye lagine ye lagine ye mali ye lagine ye nin tile fayna an bɛ taa o kɔrɔbɔ kure mali ni ala sɔnna ni jaabi minnu sɔrɔl'o la an ka laseli min n'a bɛ kɛ Joliba TV la an bɛ taa mali jɔsen
an limaniyanen do ka fo Mali tena se ka jɔ fa ka jɔ ni a jɔsen ye o jɔsen dɔ ye jumɛn ye Mali ni Lagine ka bolo di ɲɔgɔn ma ni Ala sɔnna ma nin tun ye Lagine ni Mali cɛ ye jamana filanan min bɛ yen ni mɔgɔ bɛ se ka limaniya ka fɔ o jamana in fana tuma dɔ la a bɛ ka an faso Mali ladege sabu a tile fila ye bi ye mɔɔw bɔra Burkina Faso ka ɲini ka fɔ Faransi fana ka taa ka bɔ u ka jamana kan sɛbɛn min b'an bolokɔrɔ bi ntɛnɛ dunya na o y'a jira ka fɔ a bɛɛ n'a ta e ko a ye se ka kɛ Faransi yɛrɛ b'a ka soldasiw don nin ko ye kabini san 2008 Faransi ka kɛlɛcɛw u bɛ Burkina Faso u bɛ yɔrɔ min o ye kan voisin ye o ni Wagadugu man jan Novembre kalo tile 9 tɛmɛnen Faransi soldasi minnu bɛ Burkina a kɛra i n'a fɔ Burkina bɛ olu y'a ɲini sabu dɔgɔkun tɛmɛnen u yɛrɛ tun y'a jira k'a fɔ u bɛna bɔ k'a jira k'a fɔ Faransi kan ka taa ka bɔ fa dugukolo kan Faransi dun a ye tiɲɛni min kɛ farafin jamanaw kan tiɲɛni ninnu fanga ka bon kosɛbɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw maliden dɔw bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka maa kalannen minnu yɛrɛ ye u ka kalan bɛɛ kɛ Faransi ne bɛ deli ka nin kuma in fɔ ne yɛrɛ ni n teri dɔw an cɛ bɛ ɲini ka gɛlɛya k'a sabu kɛ ne bɛ fɛn minnu fɔ ne delila k'a fɔ aw ye k'a fɔ Faransi lasigidenso baarakɛla dɔ nka o tɛ bi ye a ko Jose e bɛ ka fɛn minnu fɔ o tɛ bi ye dɛ e kɔni jigi t'a kan ka taa Faransi kɔni ne ko ne jigi ma da kan ka taa Faransi hali ne ko n bɛ taa Faransi kɛ ni Faransi ko ne tɛ don a fa jamana kan o ye kojugu ne bolo wa Faransi de ye diɲɛ donda kelen ye wa diɲɛ fɛrɛlen do bi jamana o jamana bɛ yen ne yɛrɛ ka laɲini mun ye Faransi diya ne ye i b'a dɔn wa a ko ayi an ka maliden minnu sigilen do Faransi olu bɛ baara minnu kɛ hali n'a danna Jose yɛrɛ baara ɲɔgɔn minnu n'olu bɛ dɛmɛ kɛ bilangalama la maa minnu bɛ Faransi u jijalen do kosɛbɛ wa ne teriw bɛ yen n balimaw bɛ yen ni Faransi diya ne ye Faransi diyara ne ye ni nin hakilina ninnu de ye n'o tɛ ne bɔra cɛ min na n'o ye Kumi Jose ye a ko tubabu t'ale ɲɛnama minɛ fiyewu tuma min na Bɛlɛdugu bamananw ni tubabuw ka kɛlɛ n'a kɛra kɔjalan na kɛlɛ tiɲɛna Bɛlɛdugu bamananw bolo tubabuw kun dan bɛ ko min kan Joseni Kanjan a ma sɔn tubabu k'a ɲɛnama minɛ fiyewu n'a y'a sɔrɔla k'a fɔ ne kɔni ye o tulomasama de ye k'o ye tiɲɛ ye o tɛ se ka tubabu kɛlɛ ne ka tubabu kɛ n teri ye Faransi jamanadenw n bɛ se k'o kɛ n teri ye nka Faransi jamana marabaaw sabu hali n'a danna maliden minnu bɛ yen n'u furu sirila Faransi jamanadenw ma ne kan k'olu mago to ka sabu kɛ o ye wa Faransi jamanaden caman bɛ yen minnu u ye Mali dɛmɛ u ka ca kosɛbɛ ne kan tɛ olu ma koyi ne kan bɛ kabili De Gaulle ka waati fo kana se bi ma maa o maa sigira Faransi jamanakuntigiya la u tɛ Mali fɛ sabu u bɛ Mali kodɔn an ka maa minnu bɛ yen n'u kalanna Faransi n'olu hakili la k'a fɔ ni Faransi tɛ an faso Mali tɛ se ka balo ni Faransi tɛ Mali tɛ se ka fiɲɛ minɛ Mali tɛ se ka ninakili a bɛ maa minnu kɔnɔ caman yɛrɛ ye Choguel Kokala Mayiga kɛlɛ k'a sabu kɛ o ye k'a ye min fɔ Faransi ma o ma bɛn olu ma ni Faransi de ye aw faso filanan ye o tɛ an maliden tɔw ye koyi hali maliden minnu sigilen do Faransi ni min faso filanan kɛra Faransi ye o tɛ kojugu ye koyi ne kɔni Jose fɛ nka i bɔ i faso fɔlɔfɔlɔ ye Mali ye hali ni ko bɛ faso filanan ni ɲini yɛrɛ la n'a bɛ k'i ka nafasɔrɔ sira fɛ o ka ɲi nka faso tɛ feere faso tɛ tunumada Burkina n'u ko Choguel cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw ka Burkina ka premier ministre kura ka kuma mɛn bani a fana ye nin fɔ nanzarakan na bisimila. Les partenaires n'ont pas toujours été loyaux. Comment comprendre? An ɲɔgɔn dɔw ma kɛ
Clembaye, Uni Anche, Umu Kononjiani, Sabu, Abseka Famu Chugudi. Que le terrorisme gangrène notre pays. Papalikela Ukemeka, Dagasigi, Anga Jamana Dala, Ka Anga Jamana Sigi, Asien Savarakono. Depuis 2015, Kabli Sambaflani Santanduru. dans l'indifférence, Lengoni Akera Mogoshima Gutala, Ama Mashima Kei Kungoye. si ce n'est avec la complicité de certains de nos prétendus partenaires. Namseka Nyasoro Chugodi, Funa Soro Kwakerani, Minum Nakanye Kuya Njenyo Nye Nama Keno Luka Jafayeke. Où trouvent-ils les armes, Nunumbe Ukakele Minum Kele Marfa Soro Mini. les missions, Ube Marfa Kisa Bomini. le carburant, Ube Taji Soro Kabomini. l'argent qu'ils ont à profusion? Nunumbe ni fensu nunum Soro Usagula Chugujume. Comment des pays qui ont Abi Famu Chugudi Jamana Minum. le contrôle de l'espace, Minum ni Uko Sanakele Ferena Dabali Ububulo. avec des moyens modernes de détection, Dabali ni Fere Bebo Bolo Hali ni Kubi Dugo Ubiye Ki Wombe Fukiye. ne peuvent-ils pas, s'ils sont nos vrais amis, Ulu tise ka Nyasoro na Tuyasoro Kafu Kononjialendo Ubafu Yanteri Chugumi Kuchir Lanteri Utundo. nous donner les renseignements nécessaires Ulu tise ka ni jugu nana kubina chenindo angu nunu tise ka alaso mjonawa. sur les agissements et les mouvements de ces terroristes. Ni papalikela nunu ube janfa bara mnunke. Ani ube anga jamana ubu ushele kado anga jamana kono kukutuka daga usigi anga faso kono chugumi. C'est alors que Ode ya tusa ongoni. la question se pose. Amkanga nyere N'avons-nous yinida. pas été jusque-là trop naïfs Yala on sumi majanya jonawa. Yala on ta kera kaan sigite ni kudombaliya yewa. dans nos relations avec nos partenaires? Ananjenyo ni nyon chela. Sans doute, Sigatala. une introspection s'impose. Ningo inkanga nyanyini ni ji nyama jolinyi. Nous essayerons autant que possible Amina alaji anseko nanda majirala. de diversifier nos relations de partenariat Anjenyo ambe jenyo kurasra cha mambo. jusqu'à trouver la bonne formule Chugumi ambe seka dabalini fere nyuma soro. pour les intérêts du Burkina Anyere kafasuka nafanyi ni srafe. Faso. Mais Nga. il ne sera pas question Atese kafamu wa fiu antenaso. de nous laisser dominer par un partenaire Ma kelinga na kafo ibi isago idungo jagu ya buli angawa. qui qu'il soit. Imana ke jenyo sugu. Dans la lutte contre le terrorisme, Papalikela nunu keleni dabalini fere yini ngonna. il revient au Burkinabé et Ni kranka akakande Burkina Faso den yere à eux seuls u kelempe u yere bakum. de défendre leur patrie en danger. Ulu de kanku faso ka bo kumpanana. Ka faso min be gbamgarana. Faso min na choro nendo. Abise ka bo choro na chogomi. O mangan ka ke ma shika bara ifuna kera Burkina be were. Avec bien sûr le soutien bienveillant Tiendo. Ni kononje brao kononje abako ibafe ka andemeke. de tous ceux qui voudront nous Mao mane ko ibafe ka andeme ni kononje ai. accompagner. Kam ansense. C'est pourquoi Odela. il a été lancé le recrutement de 50 000 volontaires pour la défense de la patrie. Odela ameka nyini faso de munumbe no bafe ku faso kumabo o ma ba beduru amago bodela. Chokoroba ni msokoroba dan faraj meme ni shokel kap machi. Ni ye mo kwa ko kwate faso de men israfe. Ne bo jabi to awere bulu.